Alamusai mekalo kletan ani nani samba fla ani muga mamunu be kan filesa mali kono fukata se mali ko kanama ni yaka kunafoni ale wakati sele mali kunafoni.net ale jabaraninga ayo bismillah. Anga jamana nyama no ye Ibrahim Boubacar Keita ye anaka ministru ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ mekalo kletan ani fla samba fla ani muga ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɛra fɛn min kan sa o de ye waleya cɛjugu min ni a kɛra kayikaw ka dugu kɔnɔna la ni anga jamana nyama y'a laɲini kayikaw fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko waleya cɛjugu min n'a kɛra u ka jamana kɔnɔna la ko a bɛna ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa waleya in bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ fana ka bɔ yen nɔ kunu araba mekalo kletan ani saba samba fla ani muga aye anga madɔw lawuli n'o y'a ka gouvernement madɔw ye ka taga Kayi kɔnɔna la o yɛrɛ jamakulu la sa maa min tun b'a la o kun ye minisiri min bɛ n'ale ɲɛsinin bɛ jamana kɔnɔdenw ka lakana ma a tun bɛ jama la a taara bɛn denmisɛn minnu n'olu tanyana ka taa bɛn olu ka sudon ma o kɔnɔna la fana tuguni minisiri ale n'a ka maaw u taara ka taga komisariya min ni ale jenina maaw fɛ u taara ka taga u ɲɛda o kan u kun bɛ fɛ fana tuguni ni ka t'i ɲɛda denmisɛn min ni ale tayana ni polisilaka dɔ ye ale faga u kun bɛ fɛ ka taga foli kɛ olu somɔgɔw la nka kayikaw ma jɛ ni o waleya ye cogo si la k'u tɛ taa u ɲɛda o kan ka sababuya kɛ u kun diminen don minisiri in kɔrɔ minisiri min ni ale nacogo ma diya u ye o kɛra waleya ye tuguni ni kayikaw dimina ka taga u ka perefe ka biro ni ka taga tasuma don la k'o jeni. San kelen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ u ni an ka jamana ɲɛmaaw ka bolobila sɛbɛnna o kɔfɛ jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ bagan maraw ka fanfɛla la fo ka taga se sogo ka taa se nɔnɔ ma u y'a yira k'a fɔ ko ni an ka jamana marabagaw y'u bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min n'a taara jɔ fo tɔmi 14 na ni u ye laɲini kɛ u ye ko laɲini si ma se ka sabati an ka jamana marabagaw fɛ k'u b'a ɲini u fɛ k'u ka laɲini ninnu la sabati k'u bɛ jamana kɔnɔdenw hakili jigin fana k'a fɔ ko gɛlɛyaba min n'a donna an ka jamana kɔnɔna la san 2012 ko kɛra sababu ye maa minnu n'olu bi bagan mara ɲɛdɔn kosɛbɛ u y'u ka baganw ta ni ka taga n'u ye an dafɛ jamana la n'o ye kɔdivarikaw fɛ yen nɔ ka t'u ka baganw bila yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi bagan n'a bɛ na an ka jamana kɔnɔna la an bɛ ka a sogo dun kɛrɛnkɛrɛnya la n'o ye misi ye k'a bɛ ka bɔ kɔdivarikaw de fɛ yen nɔ ka na an ka jamana kɔnɔna la ko wa bagan minnu n'a bɛ bɔ kɔdivarikaw ka jamana kɔnɔ k'a bɛ t'i jɔ fo bagan 600 la walima a dɔw yɛrɛ bɛ t'i jɔ bagan 800 na ko ni an ka jamana marabagaw ma nin waleya in lajɛ ka gɛlɛya in ta ka bɔ olu kan k'a bɛna kɛ sababu ye mali bɛ bɔ a jɔyɔrɔ 2 na UEMOA gunnakun kan. Ni waleya in kɛra tarata tɛmɛnen a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye direkaw ka sugu ye dire yɛrɛ ale bɛ Tɔnbɔkutu mara la a yirala k'a fɔ ko nin ye banbagaci dɔ ye ko muru de tun bɛ a bolo a tun bɛ fɛ ka a turu an ka finitigi dɔ jɔlen kɔ donnen na o finitigi yɛrɛ ale ye gardi de ye a ma se ka nin waleya cɛjugu in kɛ k'a sababuya kɛ an ka finitigi ale ye a minɛ nin waleya in kɛra ka sɔrɔ sugu kɔnɔna yɛrɛ ale falen don jama la nka u ye nin banbagaci in minɛ ni k'a don bɛrɛ la. Kunu surɔ silamɛw ye jɔjanseli daminɛ jɔjanseli min yɛrɛ n'ale bɛ wele ko nafila ale jɔjanseli in bɛ kɛ sunkalo tile 10 laban sufɛla de la a hukumu kɔnɔna la sa misiri ɲɛmaaw olu ye waleyaw ta an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan coronavirus ale banakisɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ walasa banakisɛ in kana cari u ye sariya damadama ta misiri kɔnɔnaw la. An bɛ taa kɔkan kibaru la banbagaci 75 o de fagara Niger finitigiw fɛ dɔgɔkun daminɛ in na nin kuma in yɛrɛ tiɲɛtigiyara sa kunun tarata a tiɲɛtigiyara maa min fɛ sa o de y'u ka finitigi ɲɛmaa ye. An bɛ taa Kɔngokaw ka jamana kɔnɔna la Kɔngo jamana ɲɛmaaw u sirannen don kosɛbɛ coronavirus ale banakisɛ kana don u ka kasoladenw kan ka sababuya kɛ hali n'a y'a sɔrɔ u ye kasoladen dɔw labila nka u siranna fɛn min ye a ma taa k'o da ka sababuya kɛ coronavirus ale banakisɛ yera u ka kasoladen 100 de la.
Ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ